Allahu akbar, jɔni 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 ne ni nin bɛ kari kelen kɔnɔ sa cɛ. Karamɔgɔ tɛ de. Ee Jelika, alihamudulila. An ka na ko gɛrɛ fɛ. Ayi, an bɛ se ka kɛ yan. Ayi, an ka na yan sa. Alihamudulila. Nse. Ah, i ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ tɛ. An fana bɔ. Baasi foyi An ka du mɔgɔ ɲumanw? U ka kɛnɛ. Kulubali bɛ yen? Eh, baasi t'a la. Kulubali yɛrɛ bɛna fɔ ne ye mɔgɔ lankolon ye sa dɛ. Yɛrɛ. Awɔ. Baasi foyi t'a la. Walayi, ne yɛrɛ maloyala dɔɔni. A kɛra fama yɛrɛ. Eh, awɔ. Nse. Eh. Eh, karamɔgɔ wɛnsɛn. Ah? Mɔgɔ wɛnsɛn, a tɛgɛ tan dɛ. Eh, walayi. Han? Eh, walayi. Donc nin ye ka adamadenya kɛcogo ye. Eh, walayi, a ko ninnu mɔgɔya kana na jigin an karamɔgɔw la. A bɛ wagati jan bɔ bi, ne bɛ wele. Téléphone tɛ ta yɛrɛ. A tɛ don yɛrɛ, kuma tɛ k'a ta. Ɔ, i y'a ye, n ko o perdu de nana ne ka kow la. Kɛnɛ de tun ye ne ka téléphone ta dɛ, k'a laminɛ k'o fili ji la. Depuis téléphone in filila ji la, a ma kɛ maa ye bilen, walahi. O dɔrɔn de ye ne ka ko cɛ, mais kana jigin o na dili. N ko téléphone tun bɛ sonné kan. Eh, ayi, eh, wa i bɛ taa sɔrɔ a waati b'a sɔrɔ kɛnɛ bolo ji la. Bari sabu ni ne kɔni donna so kɔnɔ ka ban wa, o ye ne ka téléphone bɔlen ta la pewu. Awɔ, o de don, o de don. Karamɔgɔ. Eh, awɔ. E ye layidu ta ne ye k'i ban k'a timi. Ala yɛrɛ ko Ala sariya yɛrɛ la ko n'i ye layidu ta mɔgɔ ye ko n'i m'a timi k'i ni kafiri bɛɛ kan. Eh, Ala y'o fɔ dɛrɛ. Eh, eh, Jelika, olu ko ninnu tɛ ne yɛrɛ karamɔgɔ wɛnzɛn nɔ ye. Eh, nka Jelika, layidu kɔni taara sa. Nka e fana ma layidu baara kɛ o. Ne ma layidu mɛn baara kɛ. Ah, e ko. E ma layidu ta ne na k'e bɛna ne furu wa? Ah, ne y'o fɔ. Han? Ne y'o fɔ. Ah, mun y'o bali? Mais, eh, Jelika o, ne fana bɛna e ɲininka kumakan kelen na o. Est ce que karamɔgɔ muso yɛrɛ ye e ye wa? N ko karamɔgɔw bɛ muso furu, muso minnu b'u ɲɛdaw datugu ka u fini suturalenw don, a bɛɛ ni Ala cɛ k'u sutura wali cɛ wɛrɛ ka n'o ye. Nka karamɔgɔ jɔn ye tan furu cɛ? Karamɔgɔ. Cɛ, mais Jelika, o kɔni o tɛ furu sa. Karamɔgɔ. E man k'o fɔ o. E ni ne ye ɲɔgɔn ye don min na, e ye fini suturalen de ne la. Ayi, e Jelika, kana n'o fɔ sa. E kana n'o fɔ, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni. Karamɔgɔ, ni karamɔgɔ wɛnsen bonya min bɛ ne ka sigida in na yan, foyi t'a to e tɛ se ka fini suturalen don k'i sutura. E ni Ala cɛ, karamɔgɔ muso o bɛ se ka kola ni mini-jupe don cogo di? E ni Ala cɛ, ko ne karamɔgɔ wɛnsen k'o furu ka don n ka so, o tuma n tɛ n yɛrɛ bonya wa? Maaw bɛ ne bonya o ma sa, Jeli, ne tɛ se k'o kɛ sa. Eh, karamɔgɔ, e m'i miiri. Bilayi, ne ye fini suturalen don daminɛ waati min na, an b'o kuma. Karamɔgɔ, e m'i miiri dɛ. Ɔ. Don min na e ye ne ye, e ye fini suturalen de ne la. Ɛɛ, hali ni ne ma fini suturalen E bɛ taga fɛn in kɛ waati min na, i ye fini suturalen di ne ma. Kana kuma tiɲɛ, Jeli. Kana kuma tiɲɛ t'a la, a bɛɛ bɛ fɔ yan de. Non, Jeli, A kana. bɛɛ bɛ fɔ yan de. Non. N'i y'a ye ne sɔnna e la ka fɛn in fɛnɛ. Ayi, ɔ, fɛn in fana diyara an bɛɛ de ye. Furuko kuma de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, ne ye furuko kuma tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ, furuko ko tun bɛ ne ŋaniya la koyi. I bɛ ka nin kuma min fɔ tan, bilahi, ne ni fila bɔ i da kɔnɔ, ne b'i da turu i la sisan. Karamɔgɔ, furuko kuma tun t'i da. Ayi, ne tɛ lebu I dɛ. tɛmɛtɔla de kun don. Bilahi, ne tɛ I tɛmɛ. tɛmɛtɔla de kun don. Ne ŋaniya maa, ne bɛ se ka n tigɛ wuli a bɛɛ n'Ala cɛ, ne bɛ n tigɛ wuli a jigiba tɛ ko ne wolo ni bi cɛ ma. Imamu. N ma. Imamu. N ma kɛ. Imamu. N danna yen de. Karamɔgɔ, kana to k'i wɔyɔba dɛ. Ɛ, n'i ye Kana to k'i walayi wɔyɔba dɛ. Dili, kana kɛ. Bilahi, Dili, sabali. Bon, ni kana kɛ, layidu min b'an cɛ, i bɛ layidu in timɛ de. Ɛ. An bɛn bɛnkan de ye bɛnkan. Ok. Bɛnkan Bon, de ni bɛnkan. Ko bɛna bɛnkan ye furu. bɛnkan ye. N'i bɛ fɛnɛ k'i furu, Dili bɛ fini suturalen don. O tɛ baasi ye o, i tun b'o fɔ a mɛnna o, ou di? Ah, e kɔni b'a dɔn, hali ni ne m'o f'e ye. Fɔ n ye, o b'a sɔrɔ ne ye fini suturalen don n yɛrɛ la o. Ah, mais hali ni ne ma o f'e ye, a bɛɛ ni Ala cɛ, hali ni ne ma o f'e ye, fɛn bɛɛ ni Ala cɛ, e t'a dɔn e kan ka fini min don wa? Wa n y'o de bɔ n da la. Taa ka bɔ n da la. Ahɔ, ni n'i furu salen kɔfɛ, Ala kana si wɛrɛ diyan. Bilahi, n t'i furu. Karamɔgɔ, an k'a t'o la. An k'a t'o la. A tɛ kɛ muso bɛɛ la ka taa dɛ. Ee, Aw karamɔgɔ sugu de bɛ karamɔgɔ tɔw tɔgɔ tiɲɛ tan cogo la. A tɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ la ka taa dɛ. Ne kɔni, ne bɛ taa nin fɔ sigidala mɔgɔ bɛɛ ɲɛna. O kuma ye mun ye? I ka layidu tun bɛ don ka ban. Bilahi, an bɛ carré de kɔnɔ, kuma nasugu de b'olu fɔli. E b'a dɔn k'an bɛ carré kɔnɔ ka nin fɔ. Ayi, ko ni Dili yɛrɛ nɛgɛ dan ye kɔlɔn kɔnɔ bɔji ye koyi. Fɛn bɛɛ n'Ala cɛ, n t'i furu. A bɛɛ n'Ala cɛ, n t'i furu. Karamɔgɔ, i tɛ n lamɛn, karamɔgɔ. N lamɛn. E bolo k'a bɛ kɛ muso minnu na ka taa, ko ne de don wa? Ah, e fana. An tɛ bɔ yan bi a tant que ma ne furu sa. Ayi. I bɛ kulonkɛ Ayi, la. eh, sisan a fɔra ne ye ko société kɔnɔ ko muso ganaw bɛ ka caya, bilahi, n bɛ ka da la sisan nin. Fɛn bɛɛ n'Ala cɛ, sisan furuko yɛlɛmana ko Dili. N'i bɛ fɛ ne k'i furu, fo ne taa ni woro y'an fɛ. O muso ye ne ya. Ɛ, i bɛ taa ni woro y'an fɛ yen de. Parce que sisan nɔ, ne ye furu siri jateminɛ Mali la, 90% bɛɛ bɛ woro de bɔ. U ni cɛ bɛ furu nafolo dafa ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. E ni ne bɛnn'o kan dɛ. An jama bɛn o kan. E ne bɛn n'o kan yan. Karamɔgɔ kɛ fɛn dɔrɔn. Layiru de layiru ye koyi. Layiru de layiru, n'i ye layiru ta mɔgɔ i b'a timɛ de. Jeli dɛ, i bɛ taa ne woro an fɛ, an bɛ jɛ ka furu nafolo dafa ɲɔgɔn fɛ. Bilahi ne kelen t'o kɛ. Awɔ, ne t'i nɛgɛ yɛrɛ. Ne bɛ ɲininka. An ka worosɔngɔ da ye. Worosɔngɔ? Aa Jeli, an kɔni ka du worosɔngɔ o kuma bɛ ne fa ni ne ba de cɛ dɛ. Karamɔgɔ ne da don yɔrɔ t'o la dɛ. I da don yɔrɔ t'o la. Awɔ. Karamɔgɔ walayi karamɔgɔ ne m'e lebu sugu kɔnɔ. Est ce que i bɛ ne dili dɔn sugu kɔnɔ bugɔ mɔlaya tɛ ne la dɛ. Cɛ. I y'a mɛn wa n ye mun fɔ b'o de kɛ. E Ala n lamɛn sa, kana ne tɔgɔ tiɲɛ kare kɔnɔ sa. I ka kuma in caya. An ka ko in kɛ lusi la, mɔgɔ kana bɔ a kalama. O dagaden la, o dagaden la. Lusi to yen sa. Lusi to yen cɛ, an ma ko in kɛ lusi de la. E fana. Wa i ka layiru timɛ. N bɛ layiru. I ka layiru timɛ. Layiru bɛ timɛ. Alihamudulila. I ka kɛnɛ. Kɔri baasi t'i la. An fana an baw. An ka du mɔgɔ ɲumanw. An kɔrɔ n'an dɔgɔw. U bɛɛ ka kɛnɛ. Aw ka du kɔnɔ mɔgɔw. Kɔri baasi t'u la. Karamɔgɔ ko bɛɛ tɛ sa. Komi ne yɛrɛ bɔtɔ don ekɔli la. Awɔ. Mun bɛ tɛmɛ i ka so fɛ. Mais komi Ala ka teli ne ka ciden. Awɔ. Ne yɛrɛ ni bɛnna ɲɔgɔn ma. Ee ayi o kɔni bilahi e nali yɛrɛ diyara ne ye, o ye diya dan ye. Mais karamɔgɔ yɛrɛ ma se ka min faamuya. Awɔ. Depuis kare kɔfɛ ne de kulo b'aw mankan na. I b'a fɔ ko ayi. Karamɔgɔ tun bɛ fɛ ka fɛn. Ayi o t'i kɔnɔ sa, ayi kɔni b'a dɔn. Souvent an karamɔgɔw filɛ, an silamɛw filɛ, an bɛ maa degi kuranɛ na diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. Ɔ ne tun bɛ ka siran dɔw de fɔ ale ye, o sira ninnu tɛ taa f'i k'i kan la yɛlɛ n'a ye de. O dɔrɔn de don awɔ. Nka karamɔgɔ mana kɛ cogo o cogo, aw fɔ in bɛ ka bɔ ni sɛbɛn ye dɛ. Awɔ a sira ninnu dɔw bɛ ten de koyi. Awɔ awɔ n'i b'a kalan kuma dɔ la f'i ɲɛji yɛrɛ ka bɔ. I ka kɛnɛ. Awɔ mun ko bɛ yen? Cɛ dɔ de taara woro bɔ ne nɔfɛ tile fɛ in na wɛnze. Awɔ. Wallahi ala tɛ une semaine bɔ tuguni. Ne yɛrɛ b'a dɔn o bɛ ka tila tuguni k'ale découragé la. Ka découragé. O taara ka woro minɛ tuguni k'a lase. Ne ma se k'o de faamuya. A sugu bɛ kɛ, a sugu bɛ kɛ. Ayi karamɔgɔ. Ayi n mɛn. Ayi. O yɛrɛ ka kuma ye. Wa sisan diɲɛ yɛlɛmana koyi. Diɲɛ yɛlɛmana. Sisan an bɛ waati min na komi sisan. Muso bɛɛ de bɛ ka woro bɔ cɛw nɔfɛ. Ani cɛ bɛ deli ka furu nafolo sara ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛ jɛ ka furu nafolo sara ɲɔgɔn fɛ de koyi. Cɛw n'o de fɔ, ne bɛ k'o de fɔ, bilahi i cɛw mankan de ye. O kɔni karamɔgɔ tɛ k'o lasegin dɛ. Ne tɛ, ne m'o mɛn fɔlɔ. Wa ne kɔni tɛ se k'o baara kɛ k'o lasegin. I b'a dɔn karamɔgɔ ne sɛnɛ ka teli nin ya. Nin ka kuma fɔ joona, nin ka taa ba ye, an ka kuma tɔ, an ka fɛn tɔ fɛn. Jeli. Ne bɛ taa an ka sira fɛ. E ka sabali. Komi ne mago gɛlɛn de bɛ karamɔgɔ la, i ma ne ka sagin kɔrɔ, ne kɔrɔ ekɔli la, ne ma se so fɔlɔ. Ne mago gɛlɛn tɛ karamɔgɔ la yɛrɛ. Awɔ, e ma fɔ ne ka Ne ni karamɔgɔ bɛ sira kɛ kelen ye. Ayi, ne mago gɛlɛn tɛ karamɔgɔ la yɛrɛ. E bɛ taa. E b'o fɔ karamɔgɔ. E ka sabali, ne ni karamɔgɔ sɔrɔ kuma la. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ sa, Jeli. Mais karamɔgɔ. Awɔ. Karamɔgɔ. An bɛ ɲɔgɔn na dɛ, o tɛ kɛlɛ ban. Ne ka taa sa. Ne ka taa tɔ la suguba suguba suguba. E ka taa a taatɔ la ko salati mɛnen ji la. Ne b'a ci ka k'e la wa? Bilahi ni kare kɔnɔna kun tɛ ne ko ne dɔgɔ an ka so kɔnɔ, n kun b'i da tun i la. Komi a kɛla ten na yan. Dili bilahi n bɛ n tigɛ filɛ la bi. N'a mɔnna ko tigɛ na. Ayi. I b'a dɔn ne pressé don kumaba in ma ba. Ni ka to yen. Ne hakili yɛrɛ de chauffé len don bi. Walahi muso ka ne dɔgɔya a man di ne la. Ni muso ye ne dɔgɔya dɔrɔn bilahi an balakaw de don, ne b'u bonya. Sinon ne ye mɔgɔ dama min kɛ bobo ye, ne t'a da dɔn. Karamɔgɔ i tɛgɛ da i dusu kan. Bɛɛ bɛ ne karamɔgɔ wɛnsen. Komi ne pressé de don, i tɛgɛ da i dusu kan, ne ta ye bɛ ɲɛnabɔ cogo min na, n k'o ɲɛɲini. Ɔ e k'i ta fɔ kɛ, e ta ye mun ye? Ko dɔ de ye woro bɔ ne fɛ. Awɔ. O fana o ye maa nasuguya jumɛn ye? Cɛkɔrɔba de don wa jeune? Wɛnsen aa nin bɔlen don trois poches dɔ fɛ dɛ. Trois poches? Awɔ. Non Jeli ya Umu i y'a k'i yɛrɛ la. E y'a k'i yɛrɛ. Ayi. Non n bɛna fɛn min f'i ye. Bilahi musoman o musoman bɛ yen k'i ci kɛ cɛkɔrɔba furu ye wa walima cɛkɔrɔba kanu ye wa, o bɛ taa n'i dawula de walayi. Non cɛkɔrɔba kanu, musoman o musoman b'i yɛrɛ kalama, i tɛ cɛkɔrɔba kanu, i b'u ka wari de minɛ dɔrɔn k'u dun, mais n'i y'u kanu kɔni u bɛ taa n'i dolo ye. Non n'i bɛ san 12 la, i kan ka san 20 de kanu. N'i bɛ san 14 na, i kan ka san 22 de kanu. Bon n'i bɛ san 20 na, i kan ka san 25 de kanu. Bon n'i y'i to san 15 la ka san 50 kanu, walahi o bɛ taa n'i dawula ye. N'o ma taa n'i dawula ye, i k'a fɔ ko tu karamɔgɔ n tigɛl'i la. Non ne yɛrɛ filɛ k'o f'i ye. Bon e min kanu o ye san 50. Non san 15 mana san 50 kanu kɔni, o bɛ taa n'i dolo ye. Ɔ karamɔgɔ wɛnsen. Non a taara n'i dolo ye. A solution jumɛn b'o la sisan? Solution kɔni, o solution ye solution min ye dɔrɔn, n b'i dawula lasegin de. Dawula bɛ segin so kɔnɔ de. So kɔnɔ ne ma se k'o faamu, so kɔnɔ cogo di? Cɛ Jeli kan'i yɛrɛ k'a lafili, ne ye baara caman k'i ye koyi. N'i bɛ taa, an bɛ taa so kɔnɔ de, an bɛ dawula lasegin. Nasi dɔw bɛ yen f'i ka ko la o nasi ninnu dun bɛ ko 23 heures de o y'a sɔrɔ dolow bɛ yen. Sokɔnɔna cogoya ka ca dɛ, dukɔnɔmana bɛ yen, bulonkɔnɔna bɛ yen, wa sokɔnɔna fana bɛ yen. Ne ma se k'o faamu ta dɛ. E jɔ sa, e bɛ sɔn ne k'e ko du kɔnɔna na wa? Est ce que ne kan ka e ko varanda kɔrɔ wa? I tɛ na n ka cɛ panpara pakiya f'i ye n'i bɛ sɔn ka t'i ko soɲɛkɛnɛ na i bɛ na n bɛ t'i ko soɲɛkɛnɛ na wa dolo bɛ bɔ 23 heures de bɛɛ b'o dɔn. Sisan an bɛ somɛ yɛrɛ la non non an bɛ somɛ yɛrɛ la su bɛ ko nka dolo bɛ bɔ 23 heures de bɛɛ b'o dɔn. Ɔhɔ i bɛna 23 heures waati. Karamɔgɔ, komi ne de bɛ mako ɲɛli kɔ sa, hali n'e ko ko ne bɛ ko e yɛrɛ de si dilan sanfɛ, o tɛ baasi ye. O fana tɛ baasi y'a ko la koyi. Cɛw i bɛ dolo de kɔ dɛ. Hali ni ne karamɔgɔ ma se i b'a dɔn ko dawula bɛ ne na. Ni ne ye min f'i ye musow ka ko la o ye tan ye, cɛw fana kelen t'a jɛ. Karamɔgɔ sɔnni. N'i ma cɛkɔrɔba kɔni dabila c'est ça o an ka taa. Ayi e si tɛ na sufɛ nka an ka taa an ka taa. Ayi an ka sigi. Dugumɛnɛ bɔla yan fan fɛ n'a y'i kin dɔrɔn i tɛ ɲɛ sɔrɔ. Ayi o kɔni denni mun filɛ nin ye. N'ala y'i ci k'i da don da la ka kɛ yan.